impère militant tout FSD tchena muso mba wele pour ka kase kata sini rassemblement ba mimbeke place de l'indépendance là sini juma novembre kalo tani duru ni juma silla anga ñongon soro ka yira Mali soldats la Mali l'armée la Mali finitigu la ko peuple buko Mali peuple beaucoup soutenu ka yira communauté internationale que Malion ba don tigitigi ko mogo shite na ka horeya seguma ka Mali dambe segama ni Mali soldats soutenu ka yira fana mogo na ya bla hakilla que plan babolo ka Mali tla atena sira soro Mali peuple abaga armée ko ka yira fana ko sacrifice ni Mali peuple kanga ke an yake wari min kanga voter a votera moyen min kanga di armera wari dira pour ko kasa o wari fana akadi anga l'armée ma akana nganamu akana détourner donc rassemblement parti côté et association côté Malion be nodo o de kama mba weli sini aybo ko yira ñen bela ku Mali soldats Mali l'armée naka peuple ou ye kelem sini ou ye kelem bi sini fana ou ye kelem pour que courage ka se ka soranga l'armée là moyen kaduma jamfan kanu ake pour que l'armée ka se ka Mali libérer